l'Amérique bena jateminɛ kɛ minnu bɛ kan ka chinois ballon espion lapani l'Amérique jamana kunna dɔgɔkun tɛmɛnen na tabulu kɔkɔrɔma don département d'état ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la alamisa l'Amérique wasadenw farala ɲɔgɔn kan ni kan kelen ye ka chinois ka lakɔlɔsili tabulu ni ballon ye kɔn u ye a yira k'a fɔ ko nin ye molobaliya dankariba de ye ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma chinois ka kɔkanko kotigiso ko olu ma sɔn l'Amérique député ka kumakanw ma taselikɛlaw ye a jira k'a fɔ ko l'Amérique jamanakuntigi dankankɔrɔ Mike Pence welela Donald Trump ka dankari waleyaw san 2020 kalataw senfɛ kiri sɛgɛsɛgɛliw ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo fɛ kari dɔ na Super Bowl farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Kansas City chefs ni Eagles de Philadelphia ka kan ka ɲɔgɔn ye bagolo siman kan Phoenix Arizona mɔgɔ miliyɔn 1 de makɔnɔnen don a lajɛliw la Lakers ka mayo min donna Kobe Bryant fɛ san 2007 ka taa se san 2008 ma feerela $5 miliyɔn ni dɔɔnin na alamisa don na